Radio Royal FM sababu kanmɔgɔw aw ni sɔgɔma. Nɛgɛ kaɲɛ 8 sanga fila an tana gosira anw fɛ yan. Waati kelen kanmɔgɔw filɛ ni an ka karamɔgɔba in Ala ye dɔɔni kalifa maa min na bi Badara Sajaja Kulibali. Ale ka motoba la Lafiyabugukaw fɛ sɔgɔmada in na. O waati kelen kanmɔgɔw o filɛ ni ye Lasana Kɔnɛ Asako o ɲɛmaa don ka motoba la sɔgɔmada in na Fani Jamakaw fɛ. O waati kelen kanmɔgɔw filɛ ni ye Nza Kulibali ale ka motoba la Asako o ɲɛmaa don o ka motoba la ka denbaya la sɔgɔmada in na. O waati kelen fana kanmɔgɔw o b'an ka bi sɔgɔmada in na kunnafoniw lase waati ko fɔ aw ye. Zegwa a bɛ gɛlɛya kɔnɔ bi. Gɛlɛya dɔw tun bɛ ka kɔrɔ nka ni sen ta in ka jugu ni a bɛɛ lajɛlen. Zegwakaw sigilen bɛ k'u bolo fila da u sen kan. O y'a sɔrɔ baccalauréat n'o ye denmisɛnninw ka ɲɔgɔndan min n'a bɛ kɛ san labanw la. Ko Zegwa ta bɛ taa kɛ Kajulukaw fɛ denmisɛnnin 200 ani a kɔ. O le bɛ taa baccalauréat kɛ Kajulu min kɛlen bɛ kamanagankoba ye bi an ka sigida kɔnɔna na. Colonel Assimi Goïta a ye maabaw bisimila kunu. Sensad ani G5 Sahel o tiladen dɔw a y'u bisimila kunungo. Ko passeport bɛ maa bolo gouvernement tɛmɛnen k'u k'a lajɛ ka taa ni o ka passeport ye n'o tɛ ni sini kɔni sera juillet kalo tile 2 ko gɛrɛntɛ bɛ ɲɛsin u ma. O y'a sɔrɔ diɲɛ seginna tɔnba ONU u ye tɛgɛnɔ bila kɛ san 1 mandat la kunun k'o fara san tɛmɛnenw kan a mandat bɛ ban san 2022. A ma ɲɛ min kɔ Burkina Faso Roch-Marc Christian Kabore a ye yɛlɛma don a ka gouvernement la. Ngana Dabaw ye min fɔ a ye dɔ min a la kɛra sababu ye a ye remaniement kɛ kun. Ninnu de y'an ka sɔgɔmada in na don bakurubaw ye min bɛna lase aw ma aw balimakɛ Karim Sidibe fɛ ka tila an bɛ min bonya na karamata ka da an ka karamɔgɔba in Ala ye dɔɔni kalifa maa min na bi Badara Sajaja Kulibali. A bɔlen kɔ an fɛ yan Zewa ka taa baara bɛɛ lajɛlen kɛ Bamakokaw fɛ yen. O kunnafoni minnu sera yan an bɛ a yɛrɛ fo kosɛbɛ a ka dɔɔniw la. Ala ka taa ye dima ye voliko ɲuman b'o ɲɛsin ale ma a sɔgɔmada in na. Zegwa a bɛ gɛlɛya kɔnɔ kosɛbɛ. Kunnafonidilaw walima an b'a fɔ kuma bɛɛ k'a fɔ Zegwa kɛra i n'a fɔ Mali dugu dɔ tɛ. Maaw bɛ tɛmɛ kuma in kan o y'a sɔrɔ ko min bɛ kɛ Zegwa yan i bɛ Mali yala i ti a ɲɔgɔnna sɔrɔ yɔrɔ caman na. Misali la Zegwakaw sigilen bɛ k'u bolo fila da u sen kan. Baccalauréat bɛ kɛ Zegwa bɛɛ san dama bɔ a nana bɔ a ma a bɔra a ma kun kunna an si t'an k'ala ye k'a dɔn. Fo laban in na Bamanan Jala ale ka bɔn o ta sen fɛ. Kunnafoni sera ma k'a fɔ ko baccalauréat ko a bɛ to ka kɛ Kajulu. O yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na ale wulila ka taa se ministère la ka taa sɔn ministère la ko in bɛɛ lajɛlen bɛ Sikaso. O dun Sikasokaw ka kunnafoni na ko kunnafoni tun kan ka di maa ma Zegwa commune kɔnɔna na k'a dira olu ma. Zegwakaw kɔni de bɛ se k'a fɔ ko t'a kalama. O ye hakilina minnu fɔ a la o kɛra sababu ye ni wulikajɔ bɛɛ senna nin waati in na. O de la n'a fɔra k'a fɔ n sen tɛ wulu kɛlɛ la o y'a ye a ma tigɛ i sen kan. Société civile ni Karim Sidibe o secrétaire général ye ni Ala ma ko kɛ karidon nɛgɛ kaɲa 9 tɛmɛnen sanga 30 ye. Lajɛrɛ bolo dalen don lajɛrɛ min n'a bɛ kɛ société civile a bureau membre fɛ. Ale ni fɛn min n'o ye commission min bɛ conseil communal la o ɲɛmaaya so la. Représentant min bɛ cercle ye lycée kɔni ko fɔ. Bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko lycée bɛ tali kɛ conseil de cercle cogo bɛɛ lajɛlen na nin n'a ɲɔgɔnna kɛ man di ni commune. Nka sɛgɛsɛgɛliw an ka hakilila kɛ min na mun de nana n'a ye
o fo sɛgɛsɛgɛli ka k'a ko kan n'a y'a sɔrɔ fɛɛrɛ min b'a la o fɛɛrɛ ka sɔrɔ joona n'o tɛ Zegwa ka denmisɛnnin mɔgɔ 200 ni kɔ ala ka diɲɛ don o don olu bɛ taa baccalauréat kɛ Kajolo o ye fɛn ye fɛn min ni gɛlɛya b'a la ani maaw dun y'i sigi wolofila daw sen kan a tɛna kɛ maa kelen ko ye maa maa n'i ko k'i sen t'a la fɛn b'a la min ni sen tɛ kelen ye nka an bɛ fɔlɔ fɛn min ma o ye lajɛrew ye ni lajɛrɛ kɛra ko in kan ka se yɔrɔ o yɔrɔ ni ala sɔnna ma a kunnafoni bɛ se ka da kan an bɛ furancɛ fanga min na bi olu ye min fɔ gɛlɛya bɛ ko minnu na yuruguyurugu bɛ ko minnu na ko minnu ni adamadenw ka hakɛ bɛ tereke ko olu tana de ye nin fana kan ka fara o tana dɔw kan n'o dun ye tiɲɛ ye nin n'a ɲɔgɔnna an fɛ yan Mali la k'a fɔ ko minnu bɛ ka fɔ a la k'o de bɛ se ka bali ka baccalauréat kɛ Zegwa yan o la lajɛrɛ min bolodalen bɛ Karidon nɛgɛ kanɲɛ 9 tɛmɛn sanga 30 ye an kɛlen bɛ ka wele se bɛɛ lajɛlen ma sani sɔɔni cɛ an bɛna an da don biro kɔnɔ mɔgɔw la ka bɛɛ lajɛlen wele lajɛrɛ kɛnɛ kan lajɛrɛ min ni a nafa ka bon kosɛbɛ lajɛrɛ min fana ni asako ɲɛmaaw welelen mina kɛnɛ kan walima asako membre bɛɛ lajɛlen walasa an bɛ se ka taa kilinaw yira ɲɔgɔn na cogo min na gɛlɛya minnu bɛ ko ninnu kan ka taa an da don a la ka a ɲɛfɔ an b'a ladɔnniya k'a fɔ an ye gurupu dɔ dayɛlɛ Zegwa débat in kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ ka ɲɛsin Zegwa yɛrɛ kibaruyaw de ma o siratigɛ la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ caman ye fɛla fɔ a la minnu fɔra o débat kan an tɛ se k'o lagali arajo la ka da ka wuli hakilinadiw ani sɛgɛsɛgɛli minnu kɛra ɲɛmaaya kunda o kunnafoni min bɛ débat kan ni ala sɔnna ma ni lajɛrɛ nana kɛ an bɛ ala dɔnniya k'a fɔ a kunnafoni bɛna di bɛɛ lajɛlen ma nka an bɛ waati min na komi sisan a bɛ kunnafoni min di débat kan o y'a ye k'a fɔ débat nafa ka bon kosɛbɛ ni maa min bɛ don a kɔnɔ an bɛ nimoro di walasa an bɛ se ka kunnafoni di cogo min na misali la an ka jɛkulu min sigilen bɛ kalanko lahalaw la an fɛ yan a ɲɛmaaya kalifanin bɛ maa min na monsieur le maire Sina Watara filani ale ye wulikajɔ kɛ kosɛbɛ ale tun ma kuma in mɛn ni ne yɛrɛ ka kuma tɛ a ma diya a ye fiyewu a y'a yira k'a fɔ n'a ɲɔgɔnnaw kunnafoni ka di sigiladenw ka bɔ a kalama an y'o de fɔ ni bɛɛ lajɛlen jɔ a jɔyɔrɔ la sigida la ka ca ala fɛ gɛlɛya caman bɛ bɔ kow la ni maa min bɛ fɛ ka débat don a la i b'an wele nimero min kan an bɛn'o lase aw ma walasa yanni kari kɛ an yɛrɛ ka se ka hakilina dɔw ta lala ni o nana kɛ sababa ye n'an y'o da jama tulo kan a ka ca ala fɛ fɛrɛ n'a sɔrɔ a la an kɔni bɛ min fɔ Zegwa baccalauréat ko in na a ko kan ka sama ka taa yɔrɔ o yɔrɔ ni ala ma ko wɛrɛ k'an ni na an b'a sama ka taa o yɔrɔ kofɔlen olu la ka da kan nin ye fɛn ye fɛn min ni Zegwa ka bɛɛ lajɛlen kan ka wuli k'a ɲɛɲini walasa an ka denmisɛnninw o ka baccalauréat kana na gɛlɛya u bolo samiyaji in na n'a fɔra k'a fɔ ka bɔ yan don o don sɔgɔma ka taa Kajolo o moto tiɲɛ bɛ sen na accident bɛ sen na hali dumuniko yɛrɛ beli bɛ sen na nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ni Mali gouvernement n'a sɔrɔ nɔ b'a la o m'o yɔrɔ jateminɛ fo kana kɛ nin cogo in na ayiwa a kɛra an minnu na n'an y'an sigi k'an bolo da sen kan o ye fɛn min na a ti ɲɛ n'an tilara nin kunnafoni na an bɛ tila ka na biro kɔnɔmaw wele société civile tɔgɔ la walasa o bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ cogo min na Karidon nɛgɛ kanɲɛ 9 tɛmɛnen ni sanga 30 ye a jirala k'a fɔ dugutigilakaw fana kan ka y'a kɛnɛ kan walasa an bɛɛ lajɛlen ka se ka sigiyɔrɔ kelen ka hakilinaw jira ɲɔgɔn na Mali kibaruyaw la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ colonel Asimi Goyita ale ye Mama Sambo Saliku Sen Sad o ɲɛmaaba a y'o bisimila kunu o ni taama in tun bɛ tali kɛ fɛn min kan ko a nana ka na kalifa don kokura furancɛ fanga ɲɛmaaba la n'o bɛ tali kɛ Asimi Goyita la a bɔ min kɛra Asimi fɛ yen a ko ale kɔni tɛ kɔrɔ sabalen bɔra ka da ka u ye ɲɔgɔn faamuya ko caman na min bɛ tali kɛ Sen Sad o jamana minnu faralen bɛ ɲɔgɔn kan
olu ka bengan sebe munnu walel kunganga bla 5 ans amala donna ka foko ale nibisi WhatsApp basoro akola Bamako train walma Mali train abena fo awilila kadaka kunungo anga jabaranu la Mali gouvernement yo kuna fondi kala niya ajatimne kadamne indépendance la kana se sisama ko kumbe chugudi kengen yala transport ko gunka trembola mobile bola hali avion re bola kadamne 1900 o kabrigere ma horeando ko nonte Mali yere train folo o bolila la bena samina ko o la ben damne na 1804 ko o kera Mali train foro bolle ka bobo mako kata kai o kera 1904 o la ko ka aéroport daele be ka foko ni aéroport e Mali to la ko kera 1963 ambe watimna comme ça o doni bité transport ko belli halamina akelme gele abaye bi kadaka ko train ko tunjole lu fona na laban ko sayna train ko ni ka irala ka po train kelembe ka debure ka ataka ikaw fe cleflina ko oni bien selegenan tomba o bena la kunu ka sankelen wele di minismama kadaka ko onana ko min kama amanye ko kura fangam kundilo mboma dole ma para fangain kan nga kunafono ya jaka fo sana kata wotela awuma tiara kusebe kadaka ko ben kuma ke fenula kaso katana e ko ngani ya jatimne bi ni ko sisa ka fo ko kamilisma bo malila ko alaba abeke gera bay gela ni bela gele mesiki gere geraki ala no amala dona ka fo bengon kala la kunu ka fo o minisma ko o bena sankelen wala dama abeban fo jenkalo klebi saba samba fla ani muan ani fla ko Mali gouvernement o ye kunafondi ke o kunafondi ye mingira o yaye ka fo ko ambe watimna comme sisan gouvernement koro min bina olu tarani passeport diplomatique ye ani dun te fangala beletun ko akanyi ka segini passeport diplomatique ye wala samulu na kakan kuraye wakanga sega duul matomina o satkela ambe awla dona ka fo o kera sababu Mali gouvernement kunungo ministre ngabara ya sembe Mali konoko ani jamana bara konoko nyambol ma Blaise Diop ali aja ka fo ko beka segini ka passeport ye kata se sini o alamsa walma sini juma samba fla ani muan ani kilin ko bekatana ka passeport ya be munu bulondo te o jatimne wele be boli kan mini lala ere hakina o tikilin femini o ye lakana ko nasralay duanza malala amala dona ka fo Mali gouvernement aswasu le fama o tunya gira o do ka fo ni sebenu jatimne ko bingan wele min kala fo Mali swasi ma woro torala ko Mali swasu ye komasigini ke o dombe tun ko o jugara kosebe o jugara Mali swasu ma so ka dado akuna fonna fo kuna fonni dira munu be roko fole wala wulude nana kan tigala akrengela aksew kan kata so diadi si ma chama koni sibokoro bonena ni na kosebe we o kamara ma fen chama ani bul fen chama mine na lundala ka fo bien sirginan tom ka bara nyesne be adamale ko hakke ko silima ni Mali ko nin kera wole be wuli sena ka fo Mali be ka adamale ko hakke treke dugula wole fanangara so be lala wal manna so swasiya tabulu jonjon de ni ami awla dona ka fo wole fanankera akunungo alapina kibarola ambe awla dona ka fo lulangbabu ale ikoni buara aka kasola kana mama abole mama bi o kuna fondi glawde ngali ke korwal dombala gregere dola ambe watimna comme sisa yali lurangbabu natun anena wa manye ale koni aja ka fo lurangbabu natu kon sebo ko ngena akunga ko ananaso
baara baba bolo ko jamana kɔnɔ ta jamana bɛɛ lajɛlen ta ye adamana ko ye ko nka n'i y'a jateminɛ FPI o min y'a ka parti ye o kɔnɔ ko bilama o de fana ka ca kojugu ka tɛmɛ ko tɔw kan Laurent Gbagbo ko a nana min fɔ Mama o dongo a y'a jira k'ale ye sɔrɔdasi ye o sɔrɔdasi min n'ale jɔlen don a labɛnnen don a bɛɛ lajɛlen na o b'a jira k'a fɔ a ka ca Ala fɛ ko a bɛna kɛ cɛbɔ ye waati n'a nataw la nka ko min bɛna dɔ bɔ a ka jama la o y'a ye Simon Gbagbo a kɛtɔ k'o furusa n'a a kɔni y'o furusa ko o furusa kuma min yɛrɛ bɔra da o bɛ kɛ sababu ye k'a mangoya kosɛbɛ ani chrétien bonda dɔ tun bɛ yen dɔ bɛ yen hakɛto ɲini chrétien bonda dɔ bɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ n'an bɛ kuma ko les évangéliques olu ni Laurent Gbagbo tun bɛ ɲɔgɔn fɛ kosɛbɛ ko nka ko a y'i kɔ don olu ma o kɔ donni fana bɛ k'a bolo gɛlɛyaba ye an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ an bɛ waati min na komi sisan fɛn min ni o ye Laurent Gbagbo ka ko ye a kɔni y'a ja k'a fɔ ko ale labɛnnen bɛ kalafili yɛrɛ kɔni kama ka da kan ko a ti dɔ wɛrɛ dɔn a la a bɛ min dɔn ko o y'a ye k'a fɔ ale kɔni labɛnnen b'a ko bɛɛ lajɛlen kama o de la caman ko Laurent Gbagbo a nadon ka bɔ Belgique o don kuma o tun ka nɔgɔn dɔɔnin ka tɛmɛ sisan kan ko dun bɛ senna politiki n'a nasiraw don o de la maaw sirannen bɛ ko kura wulikajɔw kana na bila sen kan Côte d'Ivoire gouvernement fɛ ka ko wɛrɛ boloda Laurent Gbagbo n'a ka maaw olu yɔrɔ la Roch-Marc Christian Kabore ko a ye maaw ka kuma mɛn a ye kuma min mɛn ko a nana yɛlɛma don gouvernement la a yɛrɛ ale yɛrɛ kun Roch-Marc Christian Kabore a kɛra ministre ye min ka baara ɲɛsinnen bɛ lakana ko ma ministre de la défense o la ko a kɛlen bɛ ka maa min bila kɛrɛfɛ Barthélemy Sempore o fana sigilen bɛ lakana kama a kɛrɛfɛ ma délégué a ye yɛlɛmaba don a kow la ka da kan ministre ka baara kun ɲɛsinnen bɛ lakana ko ma a y'o bɔ a la ministre fila bɔɲɔgɔnko a ye olu nɔna bila ka da kan ko jamana bɛ bolo min kan o kɔni ko a ka gɛlɛn o siratigɛ la ŋanadabaw ye min fɔ ko olu bɛna wulikajɔ kɛ a ka ɲi a k'o lamɛn wulikajɔ bɛ se ka bali cogo cogo a ko fɛrɛ boloda walasa o kana kɛ beletun Burkina Faso o jamana kan Ganakaw fɛ yen ko maa dɔ bɔnɛna Ashanti don a bɔnɛna nin na a tɔgɔ ye Ibrahima Kaka Mauda Kaka Mohamed da o bɔnɛna nin na ko lakanabaw y'o bugɔ ko fo k'o bɔnna nin na o kɛra Ashantikaw olu ka zone na o labanabugu ci ma kunungo fo ka maa fila bɔnna nin na Gana min n'o kɛlen bɛ gɛlɛyaba ye bi Gana ala k'an kisi k'an tanga o n'a ɲɔgɔnna gɛlɛya wɛrɛ kana wuli Ganakaw fɛ yen kunungo ntolaciba kɛra an fɛ yan Zegwa Sabilolo Idayatu ale ye masasa kalansoba ye an fɛ yan Zegwa o min ni olu ka kalanbila waati walima o kun kɛlen bɛ ka farikolo ɲɛnajɛ min boloda ni o tun ye a denfa yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ta k'a di Sinɛ Watara filanin ma o ntolaci laban kɛra kunungo kalanso yɛrɛ tigi n'o bɛ tali kɛ Elhadji Ibrahim Kuyatɛ la Mualim a tun bɛ nin kɛnɛ kan ka fara Sinɛ Watara kan ka fara Kɔmandan Jara n'a ka délégation kan o siratigɛ la ntolaci in kɛra basiki kɔnɔna na 10e année o ni 11e année tun bɛ ɲɔgɔn na ntolaci in sɛbɛkɔrɔ diyara kosɛbɛ a nana laban 11e année olu min kɔrɔbaliw ye olu ye 10e année ci 1 ani kana 7 nka an nana min ye o ye Mahamadou Watara ye Mahamadou Watara ni balontana don a filɛ ni 10e année la o Mahamadou Watara yɛrɛ ni capitaine kun don a ɲɔgɔnna balontana ka dɔn an fɛ yan Zegwa ni ye a balontana 11 ta le 22 juin e bɛ taa sɔrɔ i kan ka jɔnjɔn di maa min ma ko o kɔni sera balontana o ye Mahamadou Watara ye o kupu talen a ma ladɔnniya k'a fɔ Kɔmandan Jara sɛbɛkɔrɔ sawara kosɛbɛ kunu ka da ka denmisɛnninw ye ntola ci mankan ma bɔ a la wɔyɔ ma bɔ a la ale dun tun b'a kɛnɛ kan teliya la a y'a jira k'a fɔ ale bɛ donbolo di Elhadji Ibrahim Kuyatɛ a ka ekɔlidenw ma donna a nataw la nin ntolanci kɛnɛ kan kunu a kɛra lamaga dan ye an ka dɔ lamɛn.
ni lama kuma la kubu o dira deuxième prix commandant Jala yɛrɛ lo di dixième année ma o capitaine o ye Mamadou Ouattara yanga Jala lamɛn. Bon, mais folie di Bella Jalema. Mais folie di Bella Jalema. La dame nana l'imam Kouyaté ka ballon, a ka denmisɛnw ka ballon filɛ. Vraiment ne content na, nisɔndiyala. Ni Ala sɔnna dans un mois, ne bɛna l'imam Kouyaté n bɛna ka école sama jouer de maillot complet fila. Ala sago so. Merci beaucoup. Ani ballon. Ni jara fɛn o ye commandant Jala ani a ka cɛkɔrɔba kun bɛ ɲɔgɔn fɛ Elhaji Musa Kulubali kun bɛ yen. Premier prix o dira maa min bolo o ye Filani ale min yɛrɛ kun ye nin Ntolasi Denfa ye ale ye premier o ka prix di a ye dakuruɲa 2 fɔ an k'o lamɛn. Ne ka foli bɛ denmisɛnninw ye vraiment o ye min kɛ nin ye a bɛ mɔgɔ nisɔndiya sabu équipe fila o yɛrɛ dama de kun bɛ ɲɔgɔn an y'a kun cɛla mankan ma bɔ a la min bɛnna o sɔnna o ka bɛnni ma minnu fana gagnana o nisɔndiyala vraiment an b'o fo an bɛ Kouyaté yɛrɛ fo nin kɛnɛ kan an b'a ɲini fɔ o ka courage ta ni de bɛ o tin don ɲɔgɔn na vraiment merci Ala ka san wɛrɛ ta yira an na merci commandant fana min ye lahidu ta k'a bɛna min kɛ yen vraiment an b'a fo o la pour que ka denmisɛnninw encourager o ka baara la vraiment je vous remercie. Ni ale yɛrɛ ɲɔgɔn ma kɛ balontannaw la a ye min fɔ kununko capitaine kun don an k'o lamɛn. Maintenant e tɔgɔ ni jamu ani e kɛra deuxième ye e bɛ se ka mun fɔ o la da in na. Ne tɔgɔ ye Amadou Ouattara. Bon an kɛra deuxième ye an bɛrɛra parce que ani aw bɛɛ lycée an bɛɛ kelen a kɛra yan man diga na fɛn bɛɛ kan a cayala an kojugu. Aw ye dixième de ye. Awɔ an ye dixième olu ye onzième ye. Awɔ ale ye kubu ta an ye kubu ta an bɛɛ kelen. E bɛ se ka welekan jumɛn se i tɔɲɔgɔnw ma. N b'a fɔ n k'u jija. Merci. Capitaine 11e. E gagnant. Awɔ ne gagnant. Yɔrɔ e bɛ se ka mun fɔ an ɲɛna. Bon n bɛ se k'a fɔ an bɛ foli di directeur ma. Ale min kɛra sababu ye ka nin ntolacila ye ka kɛrɛnkɛrɛn ka bɛn an ka kalanso ma. Donc pour que bɛn bɛ se ka sabati ani ɲɔgɔn cɛ cogo min na. Donc an b'a fo k'a barika. Ala fana y'a kɛ an fana y'a joué kɛlɛ ma bɔ a la bonya ma bɔ a la. Donc an bɛɛ lajɛlen nisɔndiyalen don waati in na. An minnu gagnera an ka sebaya tɛ. Donc minnu fana ma gagné an b'o bɛɛ lajɛlen fo u kana décourager san nataw la dɔ bɛ se ka la an bɛɛ ka courage ta. Donc ani aw minnu fana nana lagɛ an b'aw fo an ka foli b'aw ye Ala ka kanu. Ni Ntolaciba kɛra kununko an fɛ yan Zegwa Sabililo Idayatu kalansoba la an bɛ babu kuncɛya ka wele se Zegwa n'a lamini bɛɛ ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la société civile a membre wele selungu ma n'Ala sɔnna a kari don nɛgɛ kaɲa 9 tɛmɛnen sanga 30 ye lajɛrɛ a bɛ kɛ musow dantɔgɔlaso min bɛ an mɛri kɔrɔ la a lajɛrɛ e bɛ kɛ yɔrɔ kofɔlɔw la an mako bɛ maa minnu na o ye société civile a maa bɛɛ lajɛrɛlen ka fara ASACO aw maaw kan ka fara commission éducation maa kan conseil communal la Zegwa ani représentant conseil Edoucel Kajolo an mako bɛ nin bɛɛ lajɛlen na ka fara ASACO kan walasa hakilina dɔw bɛ an ka to yira ɲɔgɔn na an ka ASCw bɛ gɛlɛya min kɔnɔna na a bɛ se ka bɔ o kɔnɔna na cogo min na faamuyali ko ɲuman ɲininen don a fɛ nin tigi na an bɛ tila k'a wele se membre bɛɛ ma kelen kelen walasa faamuyali jɔnjɔn ka sɔrɔ a ko la limanaw an fana bɛ ɲɔgɔn bila yan bi sɔgɔmada in na foli bɛ kurakuraya ko ɲɛsin aw ma ka fɔ aw ye ko aw ni ne n'Ala ma ko wɛrɛ kɛ kuran ka sɔn o sanji fana ka sɔn an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o kunnafoni kelen kɛnɛ kan bisi in na san'o cɛ o ye kan bɛɛ de ye aw kan bɛ o waati la a to bɛ yen nka Salamamadu.